jamana sariya gafo y'a fɔ cogo min na o sigilen sigi cogo la y'a fɔ ka communiqué kɔnɔ papier ti an bolo an bɛ fɛ ka bɛɛ lajɛlen k'an sere permis de b'an bolo lettre de bɛ an bolo a quittance saralen don a bɛ trésor la o y'a wari kɛ ka jamana fonctionner o tɛ segin kɔfɛ ka sɛbɛn lajɛ fo k'a fɔ jamana faamaw ye kuma lasurunyana an y'a fɔ kuma daminɛ na anw ka hakilina ye fila de ye fila min tɛ négocier a fɔlɔ fɔlɔ an dalen b'an ka jamana kiiritigɛlaw kan an b'a dɔn olu t'o fɛ complicité la an b'a fɛ an b'a fɛ minnu ka so cira an ka laɲini ye kiiritigɛlaw fɛ u ka olu bila u ka hakɛ kɔnɔ olu ka so cilenw hakɛ ka segin o ma parce que a ma ci jamana sariya kɔnɔna na o ye fɔlɔ ye o ka fɔ fɔlɔ ye o t'o fɔ aéroport déplaceli 2000 millions an b'a fɔ jamana budget min bɛ yan kɔfɛ na o ye miliyari ba hakɛ min suyɛ ni vérificateur général y'a dɔn ko Afo! ko ka fɔ jamana faamaw ye ko k'i sɔgɔmada in na an ye cidenw ye an y'o fɔ ɲɛna o ye kadi bamanankan ye ko tɛmɛ olu to ka taa yɔrɔ min na ala ka fɔ o ye dɛ sinon n'olu de cilen don ka na k'an kama ko o bisimila anw labɛnnen don ani n'a y'o ja k'a fɔ fajiri an labɛnnen don su fana